saba aw denkɛ n'aw balimakɛ Dirisa Mementa bi an bɛna kuma sujet minnu kan a sujet belebeleba o ye jumɛn fɛn min ye Alliance des États du Sahel charte de Liptako groupement signelen kɔfɛ septembre kalo tile 16 an y'o fɔ aw ye ko lajɛba bɛ senna min daminɛna depuis nin kalo in tile 23 a bɛ ban sini décembre kalo tile fɔlɔ nka fɛn min ye bi ye ɲɔgɔnɲɔ kɔni bɛ senna jamana saba ministre fɛ n'o ye Mali Burkina Niger olu ministre bɛ ɲɔgɔn ye la nin waati na olu kan ka kibaruya di kɛ an bɛ dɔɔni ɲɛfɔ aw ye o kan o tɛmɛlen kɔfɛ ka bɔ an y'a fɔ aw ye ko français fɛɛrɛ kura min tigɛ o fana wari hakɛ b'an bolo bɛna kasabɛ hakɛ min don kunnafoniya la RFI ni France 24 ni Jeune Afrique ani bɔlɔlɔ sira fɛ walasa u bɛ se an na o fana kunnafoniya bɛ yan nɔ ka di aw ma inshallah o tɛmɛlen kɔfɛ fɛn min y'an ka armée fana o ye communiqué kɛ sɔgɔmada na ka yira k'a fɔ ko Muruja sɔgɔmada na ko jugu ye wulikajɔ dɔ ta ka an ka mɔgɔw sɛgɛrɛ ka an ka mɔgɔw ye sebaga sɔrɔ o communiqué fana bɛ yan nɔ inshallah an b'o fana da aw tulo kan o tɛmɛlen kɔfɛ ka bɔ yen an kun ye mercenariat ko min fɔ aw ye k'a fɔ ko fɛn min ye AGMIRA n'o ye faransi société de mercenaires n'a bɛ Congo u sera Congo cogo di hakilila jumɛn taara n'o ye an fana taara an ka enquête kɛ an ye min sɔrɔ enquête kɔnɔ ni Ala sɔnna ma an bɛn'o di aw ma société in tagacogo kan Congo mɔgɔ hakɛ min don an delila k'o fɔ mais an bɛ tila ka segin chiffre fana kan k'o di aw ma o kuma vidéo an b'a ɲini aw fɛ aw ka partager kosɛbɛ vidéo a ka carin kosɛbɛ walasa ni kunnafoniya ninnu bɛ se ka diɲɛ minɛ cogoya min na Cherif Tiami Haidara kabakofura tigi tension diabète furudimi impuissance sexuelle walima bana wɛrɛ mana kɛ aw la bana min ni aw ma se ka fura sɔrɔ a la bana min ni a ye aw kamana gan bana min ni aw yalala aw sɛgɛnna aw ma se ka fura sɔrɔ la aw bɛ se ka Cherif Tiami Haidara ka mɔgɔ wele téléphone numéro ye 70 08 04 08 n'a ye nin wele fɛn min ye Cherif Tiami Haidara ye an n'u ka mɔgɔ a bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ fura a bɛ aw la sɔrɔ cogo min na inshallah o bɛ ɲɛfɔ aw ye a b'a sɔrɔ condition min fana na o ɲɛ bɛ fɔ aw ye alhamdulillah mɔgɔ mɔgɔ kɔni an wele u y'a fɔ an ye k'a fɔ ko fura in a ye nafa ɲɛ u ye o kuma aw fana ka si filɛ k'a lajɛ ka nkalon bɔ n da o tɛmɛlen kɔfɛ ka bɔ yen maliyɛn minnu sigilen don nin waati na États-Unis ka taga se Faransi ma Belgique Espagne Canada Allemagne nin ye kibaruya duman ye ka da aw tulo kan ka se ka aw to nin jamana ninnu na ka wari ci ka na Mali la k'a sɔrɔ aw ma fɛɛrɛ sara ka wari ci ka na Mali la a b'a ci mɔgɔ min fana ma a b'a sɔrɔ k'a sɔrɔ a ma taa banque la a ma wuli ka taga caisse la a bɛ wari sɔrɔ a sigiyɔrɔ la a ka Orange Money kɔnɔna la wa aw fana tɛ fɛɛrɛ sara wa a ciko fɔlɔ fana fɛn min ye bonus ye n'o ye 10 euros o crédit ye a b'o sɔrɔ o crédit tɛmɛlen kɔfɛ a bɛ se ka wari fana ci inshallah kalo kelen kɔnɔna na fo 10 000 euros a bɛ se ka o ci application min kɛra sababu ye k'o nɔgɔya aw ma o ye Sendwave Sendwave ale ye application de filɛ ni y'ale application ye o kuma a bɛ taga Play Store kan n'aw taara Play Store kan walima App Store kan a bɛ application a b'ale télécharger n'a y'a télécharger k'a sigi a ka téléphone na n'a y'a dayɛlɛ a ka nɔgɔ kojugu a tɔgɔ ani a jamu a b'o sɛbɛn a ka mail a ka adresse mail a b'o sɛbɛn numéro de téléphone a b'o sɛbɛn mot de passe a b'o sɛbɛn a bɛ fɛ ka wari ci ka taga yɔrɔ min na a b'o fana don application kɔnɔna la o la aw kana ɲinɛ a bɛ taga ka profil kɔnɔna la code promo a b'a sɛbɛn Dirisa 10 aw ka ciko fɔlɔ la code promo Dirisa 10 n'aw y'o don yɔrɔ min na dɔrɔn fɛn min ye 10 euros ye o bɛ bila a kun comme crédit wa waati bɛɛ a bɛ se ka cili kɛ ni application na n'o ye Sendwave ye a tɛ wari sara ni aw ma se ka application sɔrɔ a bɛ taga commentaire la n bɛ lien bila yen n'a cliquera o lien kan dɔrɔn direct aw bɛ taga Sendwave application na o la cili a bɛ nɔgɔya aw ma aw kana ɲinɛ code promo Dirisa 10 n'a y'ale utiliser a bɛ ne Dirisa fana dɛmɛ page min ni a bɛ k'o suivre Facebook kan a bɛ page in fana dɛmɛ a bɛ kɛ sababu ye a b'an dɛmɛ an bɛ se ka kunnafoniya fana ɲini ka kunnafoniya ɲini musaka sɔrɔ ka kunnafoniya di aw ma ka se ka direct fana musaka sɔrɔ k'a di aw ma o kuma Sendwave aw bɛɛ lajɛlen ka a utiliser maliyɛnw nin waati an bɛna don an ka sujet kɔnɔna la an b'a daminɛ min na fɔlɔ an bɛ taga mɔgɔ ninnu tɛ sɛgɛn o tɛ ɲinɛ walayi an bɛ taga Faransi nka yanni an ka taga Faransi nin waati na n denkɛ n'o ye Jimde ye a bɛ fana nin waati na commissaire ka adjoint don Compol ka dɔ bɛ kɛra Compol ye jamana in kɔnɔ ka dɔ ni polisiya walayi jamana in jara ka dɔ kɛra polisiw ye ka dɔ kɛra sɔrɔsiw ye an ma ye kulu sanfɛ mɔgɔ dɔgɔyara sa mugu fara tɛ sɔrɔ ka min an tɛ ka jaba sɔrɔ k'a dun bilen parce que ka dɔ de bɛ jaba sɛnɛ kulu sanfɛ u ye kulu bila ka jigin dugu ma ka na don policiers ni fɛnw na fo k'o kɛ commissariat adjoint ni fɛnw bɛɛ lajɛlen a fɔ ka dɔ ye sa
ama ɲina aw fɛ a y'a kɛ ala yɛrɛ de kama aw ka segin ka taga a ka plateau dogon kan parce que a yɔrɔ waati dɔ kɛra ko k'u bɛ plateau dogon fana yɛlɛma ko pays dogon ko n'i y'a mɛn Kawo min da ko pays dogon fo k'o sa u t'a sen fila depuis waati jumɛn pays dogon bɛ yen plateau dogon o kɔrɔ ye jumɛn ko a ye kulu sanfɛ fɛnw de a ye taa sigi kulu sanfɛ a ka forontow sɛnɛ a ka ngɔyɔw sɛnɛ a ka jabaw sɛnɛ o la a bɛ na an b'o dun mais n'a y'olu dabila ko f'a fana ka n'a sigi bureau kɔnɔ jamana jago ka dɔ gɛlɛya bɛ don jamana kɔnɔ o a y'a fɔ n'a ye ka dɔ diɲɛ yɔrɔ yɔrɔ a y'u gɛn ka t'u sigi u ka kulu sanfɛla la Jimde an b'a fɔ kosɛbɛ ka fana commissariat bɛɛ lajɛlen fo nin waati na k'an ka cɛdenw fo Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an ka finitigilakaw bɛ fan fan fɛ an b'u fo kosɛbɛ Sevare Sevare kunu sɔgɔmada fɛ kɔni fɛn min ye mugujugukan o pɛrɛnkan bɔra kunu sɔgɔmada fɛ Sevare Sevarekaw siranna Motikaw bɛɛ lajɛlen ja tigɛra an yɛrɛ kun bɛna commencer ka wuli ka jɔw kɛ k'a layɛ ni min bɛ yen an bɛɛ kun commencer ka siran mais alhamdulilayi a fɔra an ye depuis sɔgɔmada fɛ k'a fɔ ko fɛn min MINUSMA ye ale kɔni bɛna bɔ Sevare donc u ka minɛn minnu kun bɛ yen nɔ u ka munition minnu kun bɛ yen nɔ u ka arme minnu bɛ yen nɔ n'u tɛ fɛ k'a di an ka arme ma u ye caman to Kidali u y'o d'olu ma mais u tɛ fɛ ka min di an ka arme ma donc kunu sɔgɔma u kun bɛ ka olu de détruire donc o mankan de bɔra Moptikaw y'o de mɛn Sevarekaw y'o de mɛn Fatomakaw y'o de mɛn basi foyi foyi tɛ Sevare basi fana ma wuli ka Sevare sɛgɛrɛ mais a kɛra baara ye sabula Sevareka dɔw ye n wele k'a fɔ ko musokɔrɔba dɔ tun b'olu kɛrɛfɛ mugujugukan in mankan bɔlen a jatigɛ kojugu musokɔrɔba ye crise kɛ ko a ni yɛrɛ tora a la o kibaruya fana dira an ma an bɛ dugawu kɛ ala ka hinɛ musokɔrɔba la ka a dayɔrɔ suma a fɔra an ye fana k'a fɔ an ye kibaruya dɔ sɔrɔ k'a fɔ ko fɛn min kunasini fana k'u kun ye message passer radio la k'a fɔ k'u bɛna nin kɛ a dɔ la a bɛ se ka kɛ duguladenw ma a mɛn donc musokɔrɔba min bɛ yen nɔ ni ale crise kɛ ka sababuya kɛ jatigɛ ye an bɛ dugawu kɛ ka dugawu k'a somɔgɔw fana ye ala k'a ni a ɲɔgɔn wɛrɛ cɛ janya k'a dayɔrɔ suma kosɛbɛ o tɛmɛlen kɔfɛ an bɛ don an ka laɲini kɔnɔna la an bɛ taga min an bɛ boli ka taga Faransi joona kibaruya cunna Faransi ko 2024 kɔnɔna la Faransi bɛna a bolo don a kun bɔlɔlɔ sira fɛ télé radio journaux écrits u bɛna min di journalistes ma u bɛna min di radio ma u bɛna min di télé ma u bɛna taa page Facebook minnu créer u bɛna taga compte TikTok minnu créer u bɛna taa compte YouTube minnu créer u bɛna faux compte minnu créer walasa ka an kɛlɛ 2024 kɔnɔna la u y'a budget u y'a bɔ k'a cun Le financement concerne l'Europe de l'Est et le Moyen-Orient aussi. Cela concerne notamment le lancement de plusieurs nouveaux projets. C'est un fait. Le pays d'Emmanuel Macron veut renforcer sa présence en Afrique. Que fait Emmanuel Macron ka jamana ye? O ka farafina sigeli o bɛ fɛ ka sinsin. Donc an bɛ k'u gɛn olu bɛ fɛ ka segin ka n'u sigi ninnu ni jalen don. Mais aussi en Europe de l'Est et au Moyen-Orient. Ko wa Europe de l'Est fana ani Moyen-Orient n'o ye arabu jamana ninnu ni Asie jamana ninnu minnu yɔrɔ ka jan na n y'o fɔ aw ye n ko Europe yɛrɛ kɔnɔ nin waati na kɛlɛ bɛ Union européenne kɔnɔna na Union européenne min ka tila fila ye sabula Europe fan kelen pays baltes olu ko cogo di ko Faransi ni Allemagne ninnu bɛ olu kan u bɛ ka balo olu la u bɛ ka t'u tɔgɔ tiɲɛ u bɛ taa kɛlɛ kɛ olu tɔgɔ la u bɛ taga fɛnw ɲini olu tɔgɔ la ni fɛn sɔrɔla olu tɛ fɛn sɔrɔ la mais ni kɔlɔlɔ nana olu bɛ jɛ k'a tilan donc ko olu fana ka fara ɲɔgɔn kan jamana 14 don Europe kɔnɔna la Europe de l'Est la ko olu fana ka fara ɲɔgɔn kan walasa olu fana ka Union européenne olu k'u sama ka bɔ a la walima ou bien u bɛ se ka Faransi contrebalancer cogo min na pour que ka se olu fana na ka tila ka segin ka n'u sigi Faransi Faransi ko kunnafoni di sira fɛ ale bɛna wari caman bɔ ka ɲɛsin ni jamana ninnu ma ka ɲɛsin anw ma ani Moyen-Orient fana n'o ye Palestine ninnu ni Liban ninnu ni ani Arabe ani Syrie ninnu Yemen ninnu ko u bɛna taga kunnafoni di sira fɛ u bɛna wari caman fana don ye. Pour la circonstance, le groupe de médias France Monde informe que ko France Media Monde ale min ni RFI b'a la ni France 24 b'a la ni u caman b'a la ko u ye kunnafoni di kɛ a kunnafoni cunna kunu informe que le pays veut investir 5,5 millions de dollars. Ko dollar wari a million duru ani wa kɛmɛ duru san 2004 kɔnɔna la ko France Media Monde France bɛ fɛ k'o de don a la. O wari o bɛ taga bɛn miliyari 3 ani million 200 ani kɔ san o san o bɛn'o de don a la désormais.
De l'avis de plusieurs analystes de notre Landerneau, le groupe de médias France Média Monde, qui comprend également la radio RFI et la chaîne France 24, a bénéficié d'une aide au développement pour développer ses hubs et lancer de nouveaux projets dans les 3 régions, rapporte le journal. C'est en 2024 qu'on a là. Milliards. Mimina di numa. Nita bede. Ni parti fitinin drone. Wala sa kan kele. Wala sa kan togo chen. Wala sa kan mangutu goya. Ni ay kuna fona doni ta wala kuma tanga sujet principal antena me akuna. Wala bambla direct kuma me France konna la. France ka mercenaire munu nanga enquête boraka nantaru soro Congo. Ako ere nana togodi. Anye sɛgɛsɛgɛliw kɛ anye enquêtew kɛ anye min sɔrɔ la o fana filɛ nin ko mun de kɛra ko in yɛrɛ dɔnna cogo di bɔ kɛra ko in kalama cogo di fɛn min ye Russie ka ministre des affaires étrangères n'o ye Sergei Lavrov ye o Sergei Lavrov n'aw hakili b'a la waati dɔ la a taara Congo ale bɔra Congo dɔrɔn a kɛra France kɔnɔ ko n'u ma taa joona ko Russie bɛna Congo minɛ a kɛra France kɔnɔ ko n'u ma taa joona ko Russie sɔrɔsiw bɛna taga cun Congo o kɛlen Emmanuel Macron yɛrɛ wulila o yɔrɔnin bɛɛ a y'a ka ministre des affaires étrangères ani a ka ministre des armées bila ka taga olu ka taa Congo olu ka taa négociation na walasa Congo kana sɔn Russie sɔrɔsiw kana Congo kana sɔn ka taga minɛn san Russie fɛ yen ko olu yɛrɛ bɛ nalen u bɛn'u sen don a la o bɔlen kɔfɛ Macron yɛrɛ ale fana cunna Congo donc Macron taara ani Congo président n'o ye Etienne Tshisekedi u ye ɲɔgɔn ye Tshisekedi y'a yira la k'a fɔ ko ale mago bɛ minɛn na ale mago bɛ kɛlɛkɛla la parce que M23 bɛ k'ale degun Rwanda bɛ ka olu financer o bɛ ka attaque kɛ wa k'u ka duguba min bɛ yen n'o ye Goma ye bɛɛ b'a dɔn Goma bi cogo min na Congo kɔnɔna la diɲɛ nafamafɛn bɛɛ dɔ bɛ yen n'o binna a bɛ gɛlɛya donc ko ale tɛ fɛ Goma ka bin donc o de la ale tun bɛ fɛ ka munumunu k'i ɲɛsin Russie ma donc n'a sɔrɔ ni Macron bɛ se ka min kɛ ni France bɛ se k'a dɛmɛ ni min ye ɔ promesse taara yen k'a fɔ ko ni Ala sɔnna ma o bɛna kɛlɛkɛminɛnw ɲini o bɛna cɛdenw fana ɲini ka di a ma ɔ nka bɛɛ b'a dɔn o waati kelen kɔnɔna la France bɛ ka gɛn ka bɔ Mali la France bɛ ka gɛn ka bɔ Niger France bɛ ka gɛn ka bɔ Burkina France bɛ ka kɛlɛ hali France yɛrɛ kɔnɔna la a ka politiciens fɛ France mangoyalen don fan fɛ bɛɛ y'a ye k'a fɔ ko France sɔrɔsiw ils sont pas efficaces wa France population yɛrɛ bɛ ka commencer ka wuli k'u jɔ k'a fɔ k'u ka sɔrɔsiw kana bɔ bilen donc Macron ye promesse ta Congo k'a fɔ ko a bɛna dɛmɛ mais Macron y'a ye ale ka sɔrɔsiw tɔgɔ tiɲɛnen don fan bɛɛ fɛ ale ka sɔrɔsiw bɛ ka kɛlɛ fan bɛɛ fɛ ni Macron ko a bɛna France sɔrɔsiw ta k'olu bila ka taga Congo i n'a fɔ u nana Mali la cogo min na u nana Niger cogo min na u nana Burkina cogo min na u bɛ ka gɛn ka bɔ yan wa u gɛnna ka bɔ Centrafrique n'ale ko a bɛna France sɔrɔsiw ta ka légionnaires ta direct k'u bila ka taa Congo France députés bɛna kuma caya Afrique bɛna kuma caya diɲɛ bɛɛ bɛna kuma caya wa Congo yɛrɛ bɛ ka wuli parce que Congo fana tun bɛ ka manifester o waati ko MONUSCO MINUSMA ɲɔgɔn min bɛ olu fɛ yen k'olu ka taa ka bɔ yen donc ale bɛ se ka taa n'a ka sɔrɔsiw ye cogo di k'a sɔrɔ polémique ma caya mankan ma caya donc Macron y'a ye ni ko a bɛna a ka sɔrɔsiw bila ka taa Congo o mankan bɛna caya donc bɛnkan kɛra mun ye France société privée min bɛ yen n'o ye AG Mira ye société privée min bɛ yen ni o bɛ mercenaires recruter a mercenaires fan caman bɛ bɔ yɔrɔ jumɛn o ye Roumanie ye ani légionnaire kɔrɔ minnu bɛ yen a b'a dɔn France ye sɔrɔsi minnu bila ka na anw fɛ Serval ni Barkhane u ka sɔrɔsi minnu bɛ yen nɔ u ka sɔrɔsi bolofara min bɛ yen n'a bɛ fɔ o ma ko légionnaire o légionnaire yɛrɛ France hali sini ni France bɛ taa kɛlɛ kɛ diɲɛ jamana o jamana na minnu tun bɛ Mali la yan nɔ minnu tun bɛ Burkina minnu tun bɛ Niger o légionnaire don o légionnaire fana ka recrutement bɛ kɛ cogo di olu bɛ ta cogo di France sɔrɔsiw kɔnɔna la Français yɛrɛ tɛ kɛ o légion kɔnɔ légion étrangère kɔnɔna la o légion étrangère n'olu bɛ recrutement kɛ jamana wɛrɛ mɔgɔw u bɛ mercenaires de ta kasoladen kɔrɔw criminel kɔrɔw drogue feerela kɔrɔw minnu bolila ka b'u ka jamana ka réfugiés minnu bɛ yen nɔ ni olu tɛ se ka segin ka t'u ka jamana kan bilen minnu ye kɔgɔji tigɛ ka taga Europe ni papier t'u bolo France b'olu de fara ɲɔgɔn kan k'olu recruter ka olu bila a ka légion étrangère kɔnɔna la o la n'a kan ka na Mali la olu bɛ na mais o France kelen de bɛ yala la k'an tɔgɔ cɛ ni mercenaire donc olu fana contrat de don i bɛ ta légion étrangère kɔnɔna la France san 3 de ye contrat ye o san 3 kɔnɔna la i tɔgɔ bɛ yɛlɛma i ka nationalité bɛ yɛlɛma i droitlen tɛ ka mɔgɔ wele téléphone na i droitlen tɛ ka taa ka so i droitlen tɛ k'i muso wele i droitlen tɛ k'i fa wele i droitlen tɛ k'i ba wele wa o san 3 kɔnɔna na i tɛ bɔ ka taga boîte la i tɛ taga yɔrɔ si fo bɛɛ ka bɔli a bɛ se ka kɛ kalo 6 kɔnɔna na u bɛ se k'u labɔ ka t'u bila ka taa u ja yɔrɔ dɔ la ka segin o la légion étrangère bɛ ten o la n'a ye san 3 kɛ o kɔnɔna la o la n'a y'i ja e bɛ bɔ a la n'a y'i ja e bɛ to a la o b'a sɔrɔ e tɔgɔ ni fɛnw bɛɛ yɛlɛmana wala o mɔgɔ minnu ye san 3 dafa n'olu bɔra la France b'olu fana ta k'olu recruter tuguni ka t'olu bila ka société privée dɔ bɛ yen nɔ o bɛ min wele ko AG Mira o ɲɛmɔgɔbaw
français société privée de créer mercenaire ko kɛ Agémira donc o légionnaire bɛ taga ye ani bɛ tila ka taga mɔgɔ wɛrɛ recruter ka fara kan donc Macron y'o de proposer Etienne Tshisekedi ye fɛn min ye Congo ye président fana y'o accepté o la comme a tɛna se k'a ka sɔrɔsiw yɛrɛ bila ka taga parce que n'olu sara assemblée bɛna o kuma fɔ n'olu sara o kuma bɛna caya o la n'a ye mercenaire bila ka taa ni mercenaire sara jɔn bɛn'o ɲininka donc Macron ye Agémira ni Congo bila contact la nin tɔgɔ la o la Agémira sɔrɔla ka sɔrɔsi 1000 ɲɔgɔn k'olu bila ka taga o Agémira ɲɛmɔgɔ min bɛ yen n'o ye Macron kɛrɛfɛmɔgɔ ye ni o tɔgɔ ye ko Olivier Bazin ni bɛɛ lajɛlen b'a wele ko colonel Mario ale sɔrɔla ka wuli nin waati na aw bɛɛ b'a kalama marifaw avion ale bɛ t'o ɲini Congo ye Faransi tɔgɔ la ale de bɛ t'o san ale de bɛ taa avion ɲini ale de bɛ taa hélico ɲini ale de bɛ taa munition ɲini o la n'a bɛ taga non mɔgɔ an bɔra kalama an y'a bɛɛ ye mais imagine Faransi min bɛ ka nin kɛ suni tile anw tɔgɔ b'olu de da ko mercenaire anw tɔgɔ b'olu de da ko Wagner u yɛrɛ ka baara filɛ an taara nin enquête kɛ maliyɛnw ka bɔ ni nin ye ka nin di aw ma ka dɔw la gratuitement a ye nin partager kosɛbɛ diɲɛ bɛɛ ka bɔ nin kalama anw bɛ taga arme san Russie mais ni Faransi bɛna arme min di Etienne Tshisekedi ma Agémira de bɛ taga san a ye a ye taa Google kan dɔrɔn a k'a taper ko Agémira a b'a sɛbɛn Agémira Congo dɔrɔn a bɛ bɔ information tɔ bɛɛ lajɛlen kalama an taara nin enquête k'a ye ka nin di aw ma fufalaki walasa an ka jamana fana bɛ se ka lafiya ten an bɛ se ka lafiya maliyɛnw n'an bɔra yan an bɛ taga directement fɛn min an ka armée u ye communiqué min kɛ sɔgɔmada in na a communiqué a bɛ muruja kan an b'o communiqué kala o la an bɛ sɔrɔ ka taga alliance des états du Sahel k'o kɛ k'an ka jamukan ka o datugu inshallah communiqué ko cogo di flash info ce jeudi 30 novembre 2023 le poste Fama de Mourjan dans la région de Nara a repoussé une attaque terroriste tôt ce matin aux environs de 5h30 ko bi alamisa ka bɛn novembre kalo tile 30 ma fajiri waati n'o ye nɛgɛ kanɲɛ 5 tɛmɛlen ni sanga 30 ye ko fɛn min ye tiɲɛnikɛlaw ye jatigɛwale kɛbaw bandiw criminels k'u ye binganiwale k'u b'a ta ka an ka muruja an ka poste min bɛ yen u ko k'u bɛ bingani ta k'olu sɛgɛrɛ nka fɛn min an ka finitigilaka minnu bɛ yen an ka faama minnu bɛ yen an ka sɔrɔsi minnu bɛ yen an ka cɛden minnu bɛ yen an ka jogɛlɛ minnu bɛ yen nɔ an ka da siw samuru siw bitɔn siw sunjata siw firuni si minnu bɛ yen olu kɔni ye wuli ka jɔn u y'a kunbɛn wa fɛn min ye tiɲɛnikɛla ninnu ye terroriste ye u y'u gɛn terroriste ma se ka gɛrɛ poste la u ma se ka poste minɛ u ma se ka sebaga yɛrɛ sɔrɔ fajiri waati terroriste ko k'u bɛna bin kan kan nka an ka finitigi minnu bɛ yen nɔ u ye terroriste ninnu gɛn terroriste ninnu ye boli fisaya tagama ye la situation est sous contrôle et les évaluations sont en cours ko fɛn min ye kan lahala nin waati na kɛlɛ sebagaya o bɛ an ka finitigilakaw bolo yɔrɔ yɛrɛ a mara a sebagaya a ɲɛmɔgɔya a contrôle ko bɛɛ lajɛlen bɛ an ka finitigilakaw bolo o kɔrɔ ye jumɛn ko terroriste kɔni bolila u ka laɲini ma se ka sabati ko fɛn min ye sɛgɛsɛgɛliw halisa k'a lajɛ an ye terroriste hakɛ joli de bɔnɛ a ni la an sera k'u ka minɛn joli minɛ u bolila ka taga fan jumɛn fɛ an ye marifa joli minɛ na an ye mɔgɔ joli minɛ u la an ye mɔgɔ hakɛ min faga u la u baara bɛ sen na u sɛgɛsɛgɛli bɛ sen na ni ala sɔnna ma waati nataw kɔnɔna la armée bɛn'o fana communiqué kɛ k'o kɔnɔkuma da an tulo kan les FAMA rassurent la population de leur détermination à sécuriser l'ensemble du territoire. Unis nous vaincrons ko bɛɛ lajɛlen k'i hakili sigi fɛn min an ka finitigilakaw ye u ka farifoni u ka wulikajɔ u kalenkan k'a fɔ ko jamana fantan 4 bɛɛ u b'a bɛɛ lajɛlen lakana a mɔgɔw n'u bolofɛnw ani dugukolo k'u b'a bɛɛ lakana ko fitini mɛrɛkɛteni miskala zagati ma bɔ a la wulikajɔ bɛ to sen na fo ka taga jamana bɛɛ lajɛlen fan bɛɛ libéré fo ka tiɲɛnikɛla bɛɛ gɛn ka bɔ an ka jamana kɔnɔna la kumakan kelen pewu ko n'an tora ɲɔgɔn bolo an bɛ sebagaya sɔrɔ kɔnɔkulu jɛlen k'o de bɛ bin fɔ o kɛra ka communiqué laban o ma an bɛ dugawu kɛ an ka murujan poste mɔgɔ ye an bɛ dugawu kɛ kolikanikaw ye an bɛ dugawu kɛ narakaw ye nin waati na wulikajɔ min bɛ sen na ala ka sebagaya d'u ma jugu kan maliyɛnw video y'a partage kosɛbɛ an bɛna don alliance des états du Sahel an y'o fɔ aw ye nin jamana saba in u farala ɲɔgɔn kan ko bolonɔ bila sɛbɛn na septembre kalo tile 16 san 2023 novembre kalo tile 23 u ye baara daminɛ baara min n'a kan ka kuncɛ sini décembre kalo tile fɔlɔ o baara in a kɛra waati 4 kɔnɔna la
novembre kalo tile 23 ka taa tile 24 na fɛn min expert ye olu ye ɲɔgɔn ye o expert ka ɲɔgɔn ye kɔfɛ fɛn min novembre kalo tile 25 ye Burkina, Mali, Niger a ministre de l'économie olu ye jɛ kɛ olu sigira ka kuma olu ka kuma kɔfɛ olu ka ɲɔgɔn ye kɔfɛ u ye recommandation kɛ o recommandation na o commentaire kosɛbɛ o de kɔnɔna la union monétaire ani union économique ko kuma b'o kɔnɔna la ka compagnie aérienne jamana saba in ka jɛ ka compagnie aérienne kelen kɛ jamana saba ka jɛ ka fonds d'investissement dɔ bila sen na n'a fɔra ko union monétaire o kɔrɔ ko an bɛɛ ka jɛ wari kelen na n'a fɔra ko union économique o kɔrɔ ko an ka jɛ ka banque dɔ bila sen kan ou bien fonds dɔ bila sen kan jamana in saba bɛ jɛ min na olu ye recommandation kɛ ka bila kalo in tile 27 ani 28 fɛn min expert wɛrɛ olu sigira ani an ka diplomatiw ni an ka conseil olu fana sigira ka baara kɛ o baara fana o bɛ kuncɛ ni jumɛn o fana bɛ kuncɛ ni recommandation ye o recommandation fɛn min ye jamana in saba ye n'o ye Burkina, Mali ni Niger nin waati na olu jamana saba ministre des affaires étrangères olu bɛ ka baara kɛ o baara min kɛra 27 ni kalo tile 28 o recommandation olu fana bɛ ka baara kɛ o kan bi ɔ bi n'olu tilala olu kan ka mun kɛ u kan ka déclaration dɔ kɛ conférence de presse dɔ kan ka kɛ bi nɛgɛ kanɲɛ 17 waati o la baara min kɛra jamana in saba farala ɲɔgɔn kan ka baara min kɛ décision minnu tara hakililaba minnu tara waati natɔ kɔnɔna na baara min bɛna kɛ hakililaba minnu bɛna kɛ union monétaire ko bɛna kɛ cogo di union économique ko bɛna kɛ cogo di compagnie aérienne ko bɛna kɛ cogo di u bɛna conférence de presse kɛ bi wulada na nɛgɛ kanɲɛ 17 waati ni ministre des affaires étrangères tilala o kɔnɔna na décision baw bɛna na annoncer nka fɛn min expert ye le 27 olu kɛtɔla ka baara daminɛ fɛn min ye an ka ministre des affaires étrangères n'o ye Abdoulaye Diop ye ale y'u bilasira ni bilasirali min ye an ka o bilasiralikan lamɛn o la aw bɛna faamu k'a fɔ ko wulada in na décision sugu minnu kan ka ta an ka Abdoulaye Diop lamɛn. Mesdames et messieurs, vous l'aurez compris, nous vous chargeons de nous proposer les bases pour faire de l'AES cette alliance que nos populations attendent. Cette alliance qui leur fera sentir et vivre des conditions de vie améliorées, en œuvrant pour la paix et la stabilité, ainsi qu'au développement harmonieux de nos États. Nous attendons de vous des recommandations pour que le Burkina Faso, le Mali et le Niger, pays liés par une histoire, une culture, une géographie et des valeurs communes, mais surtout liés par une relation stratégique particulière, puissent parler également d'une seule et même voix partout où cela sera nécessaire. Discours d'ouverture na ni parti ni min tala min nafa ka bon kosɛbɛ yɔrɔ laban ni nafa ka bon kosɛbɛ n tɛna intéressé a tɔ bɛɛ la a ko expert minnu n'aw sigilen filɛ diplomate minnu n'aw sigilen filɛ aw minnu bɛ bɔ Burkina aw minnu bɛ bɔ Mali la aw minnu bɛ bɔ Niger a y'aw jija aw bɛna na nin baara min kɛ a baara jaabi a kana fɛn fɔ anw ye a kana fɛn dɔ yira anw na fɛn min bɛ yen nɔ ni a bɛ jamana in saba a denw n'a b'u nimisi wasa o kɔrɔ jumɛn jamana in saba in a population sigilen laɲini minnu b'u la hakilila mun b'u la miirina mun b'u la laɲini mun b'u la a ye na fɛn yira an na min b'u ka laɲiniw min bɛ taga o sira fɛ o ye fɔlɔ ye wa a ye na fɛn yira an na a ye na fɛn fɔ an ye aw ka ɲɔgɔn ye kɔfɛ ni anw kan ka sigi o kan bi novembre kalo tile 30 o ka kɛ fɛn ye fɛn min b'a to Burkina, Mali, Niger ni anw bɛɛ jɛlen don tariku kelen na ni anw bɛɛ jɛlen don sigiyɔrɔ kelen na géographiquement n'o ye dugukolo kelen wa ni an jɛlen don ni an kelen don k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ni partenaire ni jɛɲɔgɔnya sanuma dɔ ye jɛɲɔgɔnya min ni a jɛɲɔgɔnya n'a nafa ka bon kosɛbɛ aw ka nin sigi in kɔnɔna na tile fila sigi in kɔnɔna na aw y'a jija a ka wolo fɛnɛ fɛn min bɛ kɛ sababuya ye k'a daminɛ bi la fo ka taa fɔ min kɛra Burkina, Mali, Niger n'an bɛ taga yɔrɔ o yɔrɔ n'an bɛ taga yɔrɔ o yɔrɔ an kumakanw bɛɛ ka kɛ kelen ye an ka kɛwalew bɛɛ ka kɛ kelen ye nin nafa ka bon dɛ a y'aw jija aw ka recommandation ka kɛ sababuya ye désormais Burkina, Mali, Niger n'an bɛ taga yɔrɔ o yɔrɔ an bɛ taga sigi o sigi la an bɛna ko o ko kɛ an kumakanw bɛɛ ka kɛ kelen ye
nin ka bon dɛ c'est vaste nin kɔnɔ ka dun o kɔrɔ n'an bɛna kuma wariko kan an ka kumakanw ka kɛ kelen ye o bɛ wolo jumɛn na n'an bɛna kuma sɔrɔ kan an ka kumakanw ka kɛ kelen ye o bɛ wolo mun na o kɔrɔ ko an bɛɛ bɛna fɛn kelen de kɛ n'an bɛna kuma diplomatiquement an kumakanw ka kɛ kelen ye politiquement an kumakanw ka kɛ kelen ye fan bɛɛ lajɛlen fɛ o kuma aw bilala o baara de la olu y'o baara kɛ olu tilala o baara la o la ministre des affaires étrangères Mali Burkina Niger olu sigilen don nin waati na olu bɛ ka baara kɛ o jaabi u bɛ bɔ nɛgɛ kanɲɛ 17 waati conférence de presse bɛ kɛ k'o ɲɛfɔ aw ye ni min bɔr'o la an n'o da aw tulo kan hali n'an yɛrɛ ma kɛ conférence kɛyɔrɔ la affaires étrangères ka ja fo kuluba ko Mayiga ni Aluseni Nasiru an m'an wele sinon n'a tun bɛ wele an kun na taa bon mais ni min bɔra la inshallah an n'o da aw tulo kan tellement que o kunnafoni yɛrɛ jara den bɛ ka yɛlɛ fɔlɔ o la nin waati na n bɛ fɛ ka téléphone labila ka mɔgɔ 5 ta an ye sujet minnu débattu an ye sujet minnu analyser ni dɔ bɛ a bolo ka fara a kan téléphone numéro ye 75 30 37 08 75 30 37 08 75 37 fu ani 8 aw bɛ se ka weleli kɛ nin waati na ni aw bɛ fɛ ka da don an ka baro la a bɛ se k'o kɛ mais maa ɲinɛ fɛ ni émission banna a ka weleli jɔ ye message fana bɛ to ka caya vidéo bɛ caya waati la a bɛɛ tɛ se ka dayɛlɛ parce que forfait fana tɛ yen o ma n'a ye vidéo caman bila ka na n'a bɛ fɛ an k'a bɛɛ dayɛlɛ a b'a na Orange Money bila ka na o ma nin waati na minnu bɛ fɛ ka weleli kɛ k'u hakililata fɔ n ye téléphone de di sisan nɔ minnu bɛ fɛ k'u hakililata di émission na mais an b'a jija aw k'a kɛ sisan sinon ni émission banna an bɛna continuer ka taga analyse wɛrɛw ɲɛɲini ka taga sɛgɛsɛgɛli wɛrɛw kɛ ka taga information wɛrɛw ɲini walasa ka se k'o di aw ma sufɛla fɛ ni alliance mɔgɔw tilala conférence la o la téléphone 75 30 37 08 je vais directement ka téléphone sɛbɛn commentaire la voilà numéro filɛ aw bɛ se ka weleli kɛ nin waati na minnu bɛ fɛ k'u hakililata di n'a ye mɔgɔ 5 sɔrɔ an b'a jɔ ye inshallah an bɛ sɔrɔ ka émission tigɛ soixante 30 37 08 n bɛ k'a ta mais kumakan de tɛ ka na c'est indépendant de ma volonté allô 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 nam an b'a an bɛ ala tanu merci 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 inshallah merci merci beaucoup inshallah d'accord a essayé ta ka rappeler que a réseau main kosɛbɛ voix main oui moi ka di ni expérience ni sɔrɔ bi dɔnniya min na bi a ka di n ye ka taa furu min Mali la quoi d'accord ni Ala ka jɛ ye inshallah d'accord an b'a essayer voilà n'i bɛ se ka segin ka rappeler kɛ parce que t'a dɔn ni réseau de don ou bien si c'est quoi 75 30 37 08 allô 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 somɔgɔw aba tɔgɔ k'an wele ka bɔ min ah ok bisimila oui ça va alhamdulillah ok du courage merci beaucoup merci
Inch'Allah, on est information courage. Merci beaucoup. Mala mama ko ni ya da. Inch'Allah. Awa ko ko Oho. Ale klalana. Réseau ne ka téléphone de nodo wa ou bien mende do. Al sambe mo sabata. Ay mo fla soro. 75 30 37 08. Dabe ne ga durula. Allô. Allô. Facebook volume datu. Allô Dri. Oui, Facebook volume datu. Allô Dri. Oui, allô Clovila. Allô Dri, ça va? Oui, ça va, somo. Ba basouete. Kor basouete la. Alhamdulillah. Toko kan wele ka wami. Adama Fofana me ka wele ka bo Kenya Sitakili. Ah OK, bismillah. Dri basouete no vraiment en autorité vraiment mako. Merci. Mais ASI jamana be mo be fu. Merci beaucoup. Vraiment situation fene ku tila japama utagere. Ballon be situation ne ka kan Inshallah, ni ala sonam. Ana nan sigi kuma mangan fola critique la ka so vraiment ante ka effort fourni. D'accord. On a effort na bara gere bara bari bambulu. D'accord. Je bara re ba. Ni ala sonam. Vraiment pega bara ge fonna jey. Tel que administration qu'on a là et comment fonctionnaire d'État. Oui. Vraiment quoi que ala na kira kama. Mais lui qui a pega bara ge fonna jey la quoi. Ni ala sonam inshallah. Vraiment pega bara ge mo kana selia ou quoi jamana ka wari ka tuyi. Ni mu ya do isarati bo. Bara blaga ka bara wari business ko cha. Sigatala. Mais mu ni avant en aventure fait fait. Vous qu'on voit tant sur populaire na biwo. D'accord. Abeka na beniga espérance kana. Ah ambalma kera ko ko de France na ka kadu be sana ka sega no ka espérance pratique malla. Ouais, beniga espérance kana quoi. Very bien no. C'est vraiment mo kana barabe jamana ngono ere na fulu be en fou mer. Ouais, c'est vrai. Le clé ni wona ci. Sale barato ta so de. Sigatala. Sale barato ta so vraiment be asufu mana ka mo be. O duglen to koy. Wallahi ay mo bo nyanta yere ga mo embulu. D'accord. OK, merci. Merci. Vraiment mais asufu ama dajuki ama be fou quoi. D'accord. Union fait la force. Jamana chambi bien. OK, merci. On me courage mais mu yini jamana du ko le tagagel do am malion. Vraiment en conscience en a essayer jamana du ko na ji jamana du fla de jamana du ngeen sani bisaba nge akilu datu no akilu fermé. Ouais, c'est gatala. Système de en place. OK. Mo ke farisou ye ka mo bla ko jiganta la mo bla stara tagalo la. Ouais, effectivement. Ma fama vraiment système de en place pour que ça gagne quoi. D'accord. Mo forcer ku bla stara ka mo forcer ku de drogueru ye ka mo ka système bla en place jago ya ni ma tie do ye quoi. Vraiment demanda dun tout qu'est-ce que vous connaissez salia. Jugukulu ba en fait la ambela ne re jugukulu ba ambela. Ouais. Béguitable. D'accord, inchallah. OK, merci vraiment. D'accord, merci beaucoup. Vraiment dire o jane ko so ni malon ni ASC surtout Niger est décidé tout man pour dirigeant ngulu la utauna. Vous de tête ne ko. Merci. Merci. D'accord, ma foi inchallah. D'accord. Ma foi, à toi les bonnes chefs. Merci beaucoup. Allô? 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 Téléphone volume d'atugo. Facebook téléphone volume d'atugo. OK. Ça va? Ouais, ça va, alhamdulillah. Ah, toko ka wele ka bon. Ouais, ne toko salia. Salia suma. Ne le kenyo. OK, bismillah. Non, vraiment, merci pour ton sens élevé. Il y a bara la Merci beaucoup. Information décortiquée tu comme voilà ambi ma ba no songa di kusuwe. Merci beaucoup. Ouais, vraiment pour les peuples de l'AS. Vraiment ambi la une que vraiment nga ka solidarité. Inchallah. Nyogo mina. Amu ko to fana ma ñu fait vraiment plan de développement na. Pas forcément na nyogo non. Vraiment en mais fait que la une chama ko ka la je office mbe mali bulu potentiel ba de tout. Oui, afa aba kono. Abe recommandation kono. Voilà, vraiment, na kusira ka la ini sila ka fenge. Ba usi ba bila ala muna.
vraiment k'a bɔ ji sɔngɔ caman ye ni fɛnw na pour que sɛnɛkɛlaw ka se ka baara kɛ lafiya kɔnɔ cogo min na quoi. Non, a bɛ recommandation kɔnɔ Mali office b'a la. Burkina fana zone dɔ bɛ yen u y'o fana tɔgɔ k'a la ni Niger zone. Recommandation minnu kɛra ministère fɛn o fɛn a b'a kɔnɔ. Wala n'o sera k'o kɛ a bɛ ko ɲɛ kosɛbɛ. D'accord. Ani an ka baganw hali an ka baganw n'an bɛ se ka to ka olu faga an fɛ yan ka bɔ n'a sogo ye ka a bolo ni fɛnw c'est potentiel. Oui, effectivement. Bɛɛ bɛ se ka kɛ fɛngɛ dɔ ye. Voilà, vraiment en tout cas initiative a ka ɲi quoi a bɛ ka information di cogo min na vraiment ça a b'an dɛmɛ kosɛbɛ. D'accord, merci. Ça a fait avancer les causes. Ok. Merci beaucoup. Merci. An bɛ taa Côte d'Ivoire. Allô? Voilà, Ivoiriens mena nɛgɛla olu y'a bila 75 30 37 08 an bɛ taa Espagne. Allô? Oui, ça va, somɔgɔw? Ça va, kɔri baasi t'aw la? Allô? Oui, allô? Oui, bonjour. Bonjour. Ah, on sera à ta Côte d'Ivoire. Oui, mon frère, ça va bien? Oui, ça va. Comment allez-vous? Ça va. J'appelle d'Abidjan Moustapha Badjili. Ah, ok. Bienvenue. Ouais, Agabara Wongaï, surtout toi, je te regarde beaucoup. Merci. Quand tu parles intellectuellement, tu as pas de mots, tu as mes vidéos connues, tu as dit que mais quand toi tu parles vraiment intellectuellement. Merci. Vraiment, mes vidéos, non, mais quoi, c'est bon, tout est bon. Maintenant, on fera des vidéos on fera Afrique activité où faut donner quoi, Guinée, les Côte d'Ivoire, les Cameroun, les Burkina, on va demain, amour vidéo plaît, amour ton père, c'est vrai. Surtout en autorité, nous disons que toujours, on va politique sur nous, surtout les Afrique Média. Afrique Média, quand tu regardes le matin, tu regardes le soir, forcément, il va trouver Mali comme Madola. Ben profiter qu'à Jérôme faut de passage. Voilà, merci beaucoup. Merci. Donc, nous avons politique, nous avons autorité, nous Africains, nous avons démeni, nous D'accord. Il y en a, ils sont en France. Oui, c'est vrai. Tout Cameroun, Guinée. Bon, tu vois, non, on peut même Mali Témé, on peut Mali Côte là, nous, on peut vidéo, nous peut la Facebook, ça fait un mail. Oui, c'est vrai. Ouais, surtout toi. Vraiment, moi, je te regarde beaucoup. Merci. Il va éroder mon carnet, mais il va essayer. Il n'y a pas de souci, Inch'Allah. Voilà, c'était ça. Il n'y a pas de souci. On est ensemble. Il y a foi. Merci. Italie. Salam alaikum. Wa alaikum salam. Binta Mameta. Awa, somɔgɔw. Tɔgɔ? Abdoulaye Moussa Traoré. Ka bɔ Italie. Awɔ. I bɛ yɔrɔ jumɛn? I bɛ Venezia, i bɛ Rome ou bien i bɛ fan jumɛn fɛ? Non, ne bɛ Ancona de. Ancona, bon an ka balontanna denmisɛnnin dɔ bɛ yen, a ko Sakɔ. Awɔ. Ah, ok. I bisimila. I ka kɛnɛya. A baasi foyi t'an n'an b'a la tan. Awa? I hakili sigilen bɛ explication di wa min suit kosɛbɛ wa hali sisan bala k'i ka direct lamɛn. Ah, ok. Merci beaucoup. Merci. Wala, n bɛ don baarakɛyɔrɔ kɔnɔ dɔrɔn ni e de lamɛn fɔlɔ quoi. N'i ye écouteur don tulo la ka i lamɛn. I ye vidéo minnu bila journée kɔnɔna na quoi. D'accord, merci beaucoup. Malien fɛn fɛn bɛ yen, Italien, Africain fɛn fɛn bɛ yen, i bɛ n ka foli fɔ a bɛɛ. O bɛɛ b'a mɛn, ni Ala sɔnna. On est ensemble. Ala ka sigi jaw la. Merci beaucoup. Merci. An bɛ taa Macron fɛ yen. Allo? Ani Faransi ye ɲɔgɔn porokoto. An ka dugu kɛrɛfɛ. Dugu dɔ b'an ka dugu kɛrɛfɛ. D'accord, an bɛ Espagne ta fɔlɔ. N bɛ tila ka nin baro ɲɛfɔ aw ye. Aw na taa ka sɔrɔ n ma nin baro fɛ. Oui, allo? Naam? Macron fɛ la tɛ dɛ. Espagne don. Ah, ok, d'accord. Kana Macron tɔgɔ fɔ dɛ. Ni bɛ min fɔ aw ye. D'accord. Aw b'a hakili to sɛnɛko la quoi. Jamana si tɛ taa. Allo? Oui, allo, n tulo b'i la.
hakili bɛ tulo b'i la jamana foyi tɛ taa ɲɛ ni sɛnɛ kɔ quoi siga t'a la jamana foyi tɛ taa ɲɛ sɛnɛ kɔ hali ɲɛna i bɛ jamana ba ni fɛn fɛn fɔ la Europe jamana fɛn fɛn o bɛɛ bɛ taa ɲɛ ni sɛnɛ de siga t'a la siga t'a la oui t'a dɔn n'a b'a kalama Espagne kiriti min tɛmɛna Espagne yan fɛn fɛn y'o bɔ dingɛ kɔnɔ depuis cette crise ka bila bi la ne yɛrɛ kɔrɔkɛ tun bɛ Espagne a tun bɛ sɛnɛ dɔrɔn de voilà yɔrɔ anw fɛ yen u kɛlen don ka mɔgɔ sɛnɛkɛlaw jateminɛ ko sɛgɛnbagatɔ don u t'a kalama o de la mɔgɔ minnu sɔmina Mali la olu taara hectare 10 hectare 20 kɛ k'a koli k'a kɛ foro ye sisan olu bɛ k'u jaga tɛmɛ bɛɛ kan vraiment i ka hakilila ka ɲi kosɛbɛ ni Ala sɔnna ma voilà merci ni Ala sɔnna inshallah ko caman bɛ yen a ka taa Ala fɛ a bɛ taa ɲɛ quoi non hali ne yɛrɛ min bɛ ka kuma fɛ ne a ka ci fɔ an ka ɲɛmɔgɔw ye fɛnɛ ne yɛrɛ bɛ se ka taa ɲɛɲini o de la quoi ne yɛrɛ min bɛ ka kuma fɛ ne yɛrɛ foro ɲini n ye foro ɲini an ka village la n ye foro ɲini an ka village la malo foro yɛrɛ de don koyi n ye foro a foro bɛ yen n kan ka sɛnɛ yɛrɛ daminɛ mais malheureusement n bɛna taa sɛnɛ waati min na o bɛnna ni terroristes don waati a yɔrɔ la donc j'ai été obligé ka kɔnɔni forobara ta tɛ sɛnɛ dɔrɔn ye quoi biga maraw b'a kɔnɔ fɛn caman b'a kɔnɔ ale bɛ fɛn fɛn ni ko ma nɔgɔn d'accord merci a faamu d'accord merci ok allez merci Malien an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo an bɛ bi ta jɔ mais n bɛna a laban ni baro ye ka sɔrɔ ka photo yira aw la an ka village kɛrɛfɛ village dɔ bɛ yen balontan de kɛra compétition dara malheureusement an ka village kɔni ma se ka coupe ta mais an ka village kɛrɛfɛ olu de ye coupe ta village min bɛ olu de ye coupe ta bon coupe in fana kun dalen don village de fana la bon coupe talen ne hakili la ni coupe tara sisan maire joueur maire buteur kan ka récompenser ka ɲɛ de mais a b'a dɔn u nana an ka maire compétition village min b'an ka village kɛrɛfɛ olu ka équipe mɔgɔ dɔ de kɛra maire joueur mais a b'a dɔn u nana min d'a ma comme trophée de maire joueur a n'an ka photo yira la ban u ye trophée min d'a ma comme maire joueur ka trophée an ka village kɛrɛfɛ a filɛ n bɛna trophée yira aw la n bɛna trophée yira aw la a y'a lajɛ u nana nin de d'a ma comme trophée de maire joueur n tɛna village tɔgɔ fɔ a bɛ n don a sen na cogo di ka taa ballon ta n ma mɔgɔ tɔgɔ fɔ n ma mɔgɔ jamu fɔ mɔgɔ si yɛrɛ na ɲininka fana salamu aleykum a k'an bɛn sufɛ inshallah merci